Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yoro fana be Imam Mahdi alayhi salam ka sunnatu do ni jalsaw sela mogo munu fatula do krengene meke ulu mogo ye do amna nyina to minulu sela ama absaka ke région do be ulu ka mogo to masi ama no minulu be amna ulu to lo kala kofe donc bebna jenga do ke bambaka toje afolo oyanga usas amat ko kana bolaka ambanyuma min toko fosisa ole jega touré kita kaw fe nyino o ko fe kita duguni Suleiman Touré o begala kita dugu kono kulukuro kaw fe kerengana boloma dogoni dugu kono Samu Kulibali nambola e amta kati ode Bakari Traoré Brahma Traoré numéro 2 au Balemanchelo kati présent au Skiliban Kofe Oute nambola e Bamako Abdraman Touré jalsa fana tout fond au ko ote nga peinture kala doy Mathias Rilin at me wulika jo fana chamanke au Kofe Doussou Traoré yanga secrétaire finance Alkaw Touré Wolobay on ambole amta sankaw fe Yahya Goita kabo san Medine Draman Campo kabo san Lafiabugu Mamadou Tenentao kabo san Bagadaji Seydou Garango ani Fatoumata Irakan o fana bo Garango Seydou Garango alibebo Koroduba Awa Konate kabo Farakola o Awa Konate aloje muso mi ayo wasiya ke afo mako musi ani alaje kajan jalsa fana be ka ke bidon fana na obuna mogo fana toko wele me kengana boloma be toko te wele oluka keneka min ye wasiya tu signé ko oluka nafolo fenfe mina do obolo la obe otlan sigiro matan ka kelen bla ala ka minan kono mogo nye o layduta olu mogo to lo be kala olu fe on fana fe ya al nanto kala me ni muso yin ala do ale musiye ale tuye wasiya tuke Awa Konate ka bossa no bola chorubugu ka fana fe Amad Diallo ani Umaru Jara fana ka fe Aminata Goita Kaja Dambele ani Zumana Kulibali ani Shaka Kulibali fana kudamu chama ba don ale tu funange mi chesiri chama tube ala wulika do fana to kacha afan fe ishimana anyogona una ale tala damadala ale fatura no bola Mokhtar Kane kabo Chiankoro ani Ba Sekura kabo Chiankoro ananga missionnaire Wahab Dambele o woloba mi ya Traoré o fana fatura nyina sayna kabo Chiankoro kutala ka o feyeno Ahmad Oumar Traoré ani Diallo kabo Umpesoba ani Siriki Dambele kabo Torobaso aywa to garo fana sela am feya mi Kwadama Jara Obo Bangoni Suraka Bugula Obo Makoye Mwalim Karim Keita Abdul Karim Keita ofana anje nyogon ye anga missionnaire nyogon dolo mo cha ba do ni kenenka jalsa chamana bolaka intervention ke no ala fana ali khalifa minana ni san kono kabo kita Abdul Karim Keita no bolay Marimakan Konate ani Madou Traoré kabo Tienfala olo tuye togo munu sela awma bi ame faka kumando fo ambale mo nyene kerengana boloma ansarla ani lajina o minye ambawye anga kadam ko tanga Ustaz Daoud Kulibali ay darsu folo mi ke nyina jalsa ka darsu folo mi kela o chogo mina amina se ka tali ke jamaati ka barawla anaka de bayaw ay la delikan chamandi kunu sogoma
a bɛ an ka hakili la mɔgɔ ye faamuyaw caman sɔrɔ a la a ka ɲi n'an bɛ na isima la n'an bɛ na jamati ka activité la an k'an jija an ka an denw n'a musow olu impliqué a la an k'an denw n'a musow olu impliqué a la sabu mun na a kana taa kɛ fiyewu don dɔ la ni an tɛ yen ni ala ka wele nana se an ma don min na jamati mɔgɔw ka taa bɔ an ka somɔgɔw la den k'a fɔ a ba ɲɛnɛ ko mama ko boyaka mɔgɔw b'i kɔ non o tɛ fɛn ɲɛnama ye boyaka mɔgɔw bɛ i kɔ o kɔrɔ ko denw kɔni olu sen t'a la donc ala kana an si ta kɛ o ye an k'an janto nin yɔrɔ in na kosɛbɛ salamu alaikum. Jazakumullah. C'est que les noms on a réussi Kéré Saheb a présenté, mais il y a des Ahmadis qui sont décédés dans toute l'année. Inch'Allah, j'invite les représentants du calife, M. Issam Khamsi Saheb. Il va faire une prière pour tous les décès qui sont Jalsa passé à maintenant. On va faire une prière silence. Je demande Issam Khamsi Saheb pour diriger la prière pour les décès de toute l'année des Ahmadis qui sont décédés. Nare takbir, nare takbir. Muhammad Mustafa, Muhammad Mustafa. Nyema a ye min fɔ a ko ale bɛ kalifa ka ciden wele ka na kɛnɛ kan yaasa maa fatuli minnu ko fɔra ale bɛna ka na bila an ɲɛ ma yaasa an bɛɛ lajɛlen ka fara a kan an ka jɛ ka dugawu kɛ taaba ninnu ye. Bismillah. رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.